Ambalima ani yangma kibaran b'an bolo k'a las'aw ma bi o de ye ko duguma kalanso ale ni camancɛ kalanso ni olu ka ekɔli karamɔgɔw tun ye baarabila tile 15 baarabila dɔ daminɛ nin kalo in tile 2 ni o ye tarata don tɛmɛnen ye o kɔni o baarabila kɔni o bɔra a ma k'a da kan tile kelen baarabila kɔfɛ a yirala k'a fɔ kɔni ko ekɔli karamɔgɔw ka syndicat ɲɛmaw ani ni an ka gouvernement ka ɲɛmɔgɔw ko olu kɔni ye fɔkabɛn kɛ u ka laɲiniw la hakilina jiginna ni ekɔli karamɔgɔw ka laɲini fanba dɔ tun ye ko u ka statut autonomie ye ko ale ni u ka indice salarial ni o ye ka dɔ fara u ka sara kan ko o kɔni olu ni gouvernement kɔni bɛnna ko la ni o bɛnkan in kɔni sɔrɔla tarata don kelen yɛrɛ la nka a fɔ a sufɛla taalen ɲɛfɛ kosɛbɛ yɛrɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yir'a la k'a fɔ kɔni ko banbanci jugu dɔw kɔni ye wale jugu dɔw ta k'a ɲɛsin an ka finitigiw ma yɔrɔ caman an ka jamana kɔnɔ kunun yɛrɛ MINUSMA ni o ye ONU ka kɛlɛbolo min b'an ka jamana kɔnɔ ale ka kan min bɛ Tɔnbukutu aéroport fanfɛla la yen kɔni banbanci jugu ye morti ye ni o ye roquette juguw ye ni o ye mugu jugu ye min bɛ bɔ duguma ka ci sanfɛ ka taa o kɔni ko dɔ kɔni caman taara jigin ninnu ka kan kan ni o ye MINUSMA ka kan ye kunnafoni y'a jira k'a fɔ kɔni ko mɔgɔ kelen sara nin ko in na wa fɛnɛ ko MINUSMA ka sɔrɔdasiw 9 ko o kɔni fɛnɛ olu fɛnɛ joginnen don ko o 9 ninnu na ko mɔgɔ 4 b'a la minnu ka jogoni kɔni ko o juguyalen bɛ kosɛbɛ hakilina jiginna nin kelen dɔrɔn tɛ banbanciw ka wale ye nin waati in na k'a d'a kan kunna sini ni o ye tarata don ye banbanci jugu ninnu ye attaque dɔ kɛ ni o ye binkani ye an ka ni min ɲɛsinna an ka sɔrɔdasiw ma ni o ye Mali sɔrɔdasiw yɛrɛ ye o kɛra Jogofori ale ni Nampala ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Segu marala ye yen kɔni armée ka convoi min kɔni tun taalen bɛ ka taa fɛn dɔw lase armée ka mɔgɔ wɛrɛw ma yɔrɔ wɛrɛ ko kɔni tɛmɛtɔ a yɛlɛla olu ka mobili kelen yɛlɛla minijugu kan ni o ye bombe jugu ye min bɛ bila dugukolo jukɔrɔ ko o cilen kɔfɛ ko banbanci jugu ninnu kɔni bɔra mɔgɔma dɔw bɔra yɔrɔ min na ni ka kisɛci daminɛ k'u ɲɛsin an ka sɔrɔdasiw ma ko o kisɛci in de senfɛ ko an ka sɔrɔdasiw kɔni ko mɔgɔ 9 ko kɔni fatura ale ni mɔgɔ 5 ko olu fɛnɛ joginna kosɛbɛ ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani ce aw ka kulomajɔ la